aw ni jɔ an b'a fɔ an balima mandenka bɛɛ lajɛlen ko aw ni jɔ k'a fɔ an balima silamɛw ye ko salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. O la bi samedi le 25 avril 2026 o la an balimamuso min bɛ n'o de y'an ka larini nin yan wala ale kɛ invitation hukumu kɔnɔna na an wulila ka se yan ka na barosigi kɛ yan Kamiti Media wulila ka se yan ka na barosigi dɔ kɛ yan donc o barosigi hukumu kɔnɔna na ko dɔ bɛ yen bi min bɛ k'an kamana gan kosɛbɛ o la an bɛna ɲɛsin an ka karamɔgɔ fila ɲɔgɔnna ma kɛ ɲininkaliw la ni jaabi min bɔra la u bɛn'o di jamanaden bɛɛ bɛna i ta fan sɔrɔ o la o la k'aw fo k'aw waleɲuman na k'aw kɛ filɛli kɛ Kamiti Media la nin sanga in na an b'a fɔ an balimakɛ kunfɛ ko ye ko i ni wula. N b'a n'u la k'i fo k'i kolon ci i ka wilikajɔ la e fana n balimakɛ. O diyara n ye kosɛbɛ foli ni waleɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ kunfɛ ko an wulila ka s'i ma bi ɲininkali dɔ de b'an bolo ka ɲɛsin i ma bi wulada in na o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye waliko kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la ka ɲɛsin jamanadenw ma ni n ko waliko sisan mɔgɔ min banna a yɛrɛ la ka ban a ka siya la ka ban a ka kan na fo ka siya wɛrɛ kanu ka kan wɛrɛ kanu min tɛ ka kan ye yala kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ a kɔnɔ ɲininkali y'o ye n balimakɛ kunfɛ ko Kulubali. Karamɔgɔ ɲininkali ɲɛna nin ye ɲininkali ye min kɔnɔ fɛrɛlen don peut-être nin ye tile kelen laseli ye waliko kɔlɔlɔ ni jamakulu min banna a yɛrɛ la ka kɛ walimɔgɔw ye n ka tila an bi o hukumu kɔnɔ n'i ye jateminɛ ɲɛnamaya kɔnɔ anw yɛrɛ an b'a fɔ golofin yɛrɛ tɛ yen bilen yɛrɛ u ye an tunu an sugu la i m'a ye n'i ye ɲininkali kɛ sisan i bɛna Ibrahim Moulay Abdurrahman wala Pierre voilà ça veut dire qu'anw tɛ yen bon mɔgɔ dun i y'i yɛrɛ de ye an ka maakɔrɔw ko ten yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ banba ye sɔnsan bɔlen don fali fɛ nka a den tɛ voilà donc o kosɔn an k'an ka kan yɛrɛ ye an bi o hukumu de kɔnɔ i m'a ye n bɛ misali dɔ d'i ma denmisɛnnin fila bon an k'a kɛ saba ye sisan se bɛ kelen somɔgɔw ye seti fila dɔ in somɔgɔw ye u kɛra teriw ye u bɛ ɲɔgɔn fréquenter dɔ in banna a sugu la parce que moyen bɛ nin masaw ye ale taar'i yɛrɛ kɛ olu den ye yalima n'olu ka tiɲɛko kuma wulila ou ka duko kuma wulila a da bɛ se ka don a la wa hali n'a da donn'a na i bɛn'a sɔrɔ a b'i cogo dɔn kuma kɛcogo la nka ni duden don hali n'a tiɲɛna a fana bɛ point bila sur la table n'u k'u bɛ décision dɔw ta a b'a fɔ ma sɔn parce que o ye a yɛrɛ ka soko de ye waliko kɔlɔlɔ an tɛna taa yɔrɔ jan n'i ye anw yɛrɛ ka jamana ni an ka sigicogo n'an ka lahalayaw jateminɛ dɔrɔn i bɛna waliko kɔlɔlɔ a dalen don ɲɛdimi de don quoi karamɔgɔ kɔnɔdimi tɛ hali min kɛra bi waliko kɔlɔlɔ tɛ wa anw mɛnna an bɛ kan ka c'est ni indiqué min kɛra bi jihadisiw ye attaque min kɛ waliko de bɛ kan k'a bil'u la o n'a y'a sɔrɔ anw tora an ka taabolo kɔrɔman kan n'o ye dɔ bɛna fɔ ko an bɛ ka weleli kɛ ka taa kɔmɔsɔn na n'o ye kɔmɔkow ni jisɔn ni bɛnba kɔbinbin ninnu ye jɔn ni jɔn bɛ kɛlɛ o la mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o la o mais seulement i bɛna ye hakiliw de minɛna walimɔgɔw de fɛ parce que u y'u ka kow de ɲu ka n'o don an ka mɔgɔw de kun na bi i bɛna ye maliyɛn caman u bɛ k'u danbe ka taa larabuw ma dɔw b'u danbe ka taa jufuw ma parce que olu yɛrɛ hakili la ninnu de siya ka fisa ni olu siya ye ça veut dire k'an yɛrɛ tigɛlen don an yɛrɛ la an yɛrɛ bannen don an yɛrɛ ye quoi karamɔgɔ kuma ka gɛlɛn i m'a ye an yɛrɛ dama de ferekelen don ɲɔgɔn na i bɛ fɛn dɔ fɔ larabuw ka taabolo ma sisan i b'a sɔrɔ golofin ɲɔgɔn de bɛna tɛlɛ don i la donc ça veut dire que à la limite n bɛ se k'a fɔ anw kɛlen don jugu sago de ye anw kɛlen don jugu sago ye dɔ bɛ kɛlɛ kɛ k'a dilan dɔ bɛ kɛlɛ kɛ k'a tiɲɛ dɔ ko ale faso ye Mali ye faso wɛrɛ sɔrɔlen don dɔ la min tɛ Mali ye dɔ ye ba wɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ la min tɛ a yɛrɛ ba ye min tɛ a yɛrɛ fa ye donc ale bɛ kan ka olu de kɔma don donc an ka koɲɛ a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a ka gɛlɛn. O la i bɛ yɔrɔ dɔ bɛ i b'o walawala kosɛbɛ ne ma se k'o faamu i ka kuma kɔnɔ n'o de ye i ko kɛrɛnkɛrɛn ma attaque min kɛra Mali kɔnɔ bi samedi le 25 avril 2026 bon n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ finmanw de bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ɲɔgɔnna golofinw an m'a ye fiyewu ko arabu y'a kɛ an m'a ye ko tubabu y'a kɛ o tuma mun ye o golofinw de bila k'o kɛ badenw ni sinjiw ni an yɛrɛ dama or que n'i y'a jateminɛ anw su n'an ɲɛnama de ye ɲɔgɔn ta ye an ka hɛrɛ n'an ka hɛrɛ tana ye bɛɛ lajɛlen anw ta ye
an ka purulon bandela bi i ti arabu ye k'a kɛ i ti tubabu ye k'a kɛ mun de y'a to farafinw fana bɛ kɛ marifa ta ɲɔgɔn kama kɛ ɲɔgɔn daji nin da cogo in na donc e bɛ se k'o bila hukumu jumɛn kɔnɔ o bi segin ka taa ne ka kuma fɔlɔ in de ma k'i ma u ye anw bɔ an sugu la u y'an kɛ larabu ye u y'an kɛ tubabuw de ye n ye misali ta ye tɔgɔ ninnu kan i y'a faamu wa donc ni hakiliw minɛna o ko tɛ jɔnya o jɔnya hakili ka jɔnya de ka jugu a bɛɛ ye bon a mɔgɔ ninnu olu yɛrɛ fɛ u bɛ tiɲɛ de kan koyi o kosɔn anw ko c'est à dire que an ka kalan ko an kan k'a ta ba la parce que n'i ma i ka jamakulu kalan dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛ de b'a kalan n'i jugu y'i den kalan o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye anw da la bi awɔ jugu de ye c'est à dire que nin mɔgɔ ninnu kalan anw de dɔ don mais olu t'u yɛrɛ ye anw na fiyewu parce que u ka gafew de b'o f'u ye ko ni u ba banna u ka taabolo ma o tuma u ba tɛ danbaga yɛrɛ de ko tɛ ala de ko ten n'u balima banna u ka taabolo ma hinɛ ti u ni balima ni ɲɔgɔn cɛ u k'a fa n'u bɛ se fɛn fɛn na u k'o k'a la o tuma u sara bɛ ala de yɔrɔ u bɛ taama ni nin de n'i ye caman ɲininka k'u bɛ wari de minɛ ayi wari ko tɛ idéologie de don c'est une guerre idéologique o kosɔn anw ko an ka jamana faamaw ma il est temps u ka yɔrɔ sigi sen kan min bɛ kɛ c'est à dire que centre de désintoxication ye parce que fɛn dɔ de don n'u kunkolow la donc f'u ni mɔgɔw de fana ka bila u ni mɔgɔ minnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka don u yɛrɛ la u kunkololata la n'o tɛ n b'a f'i ye mɔgɔ ka faamu o ka jugu ko bɛɛ ye dɛ n'i ye maa hakili minɛ il est prêt à tout e bɛ se k'a faamu cogo di ni hakili minɛ tɛ i b'i yɛrɛ ma yɛrɛ e ka taa bɔnbɔ don i yɛrɛ la ka taa o exploser e b'o faamu cogo jumɛn na ni hakili minɛ tɛ voilà an bɛ nin de la o tuma ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ kɛ centre de désintoxication u ko o intégrer jihadisme kɛlɛ la awɔ o bɛ sɔn ka fisaya parce que c'est une guerre idéologique denmisɛn minnu bɛ yaala yaala la an mɛnna an bɛ nin fɔ an bɛ taa ka segin a kan n'o ye garibudenw ye n y'a mɛn ko ɲɛmaa dɔw yɛrɛ ko a tɛ se ka kɛlɛ parce que ala ko don ani ala ko tɛ fan kelen fɛ bon ninnu de ye c'est à dire que des djihadistes potentiels san 7 san 8 peut-être san 5 nin kɔfɛ i bɛ taa i m'a ye c'est à dire que minnu fagara n'u jateminɛ a bɛɛ ye denmisɛnninw de ye denmisɛnnin fitininw de don donc nin bɛɛ ye perte ye jamana de ma o tuma c'est à dire que an y'o de fɔ djihadisme kɛlɛ a b'i n'a fɔ n'i k'i bi buru feere kɛlɛ o tuma i bɛ buru dilanyɔrɔ de kɛlɛ n'i y'o gosi ka bɔ yen o ye baara bannen mais tant que i bɛ buru feerelaw de kɛlɛ buru bɛ kan ka dilan o tuma i sɔlila i ma taama n hakili la anw bɛ o de la quoi awɔ karamɔgɔ an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma an balimakɛ min ni mɔgɔ dogolen tɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kamite hukumu kɔnɔ n'o de ye Djibouti Suri Tarawele an wulila ka se ale ma yala an ka ɲininkali da an bɛ foli bila a yɛrɛ la fɔlɔ k'a jira Suri Tarawele i ni wula nin waati in na an b'a n'u la an b'a fɔ hotep ma kelen danba kelen seba kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen faama kelen ɲanfɛnjugu ɲanfɛnɲuman k'aw bɛɛ ka hakɛ to den bɛɛ bɛ a fan dɔ la fa bɛɛ fana bɛ a fan dɔ la siga t'a la an b'an bɛnbaw de nɔ la an bɛnba jɔnna an bɛnba mɔlɔmaw an bɛnba minnu ye sunkun tirini ka da ni mari banguya k'a ye ko ni maa y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'i k'a dɔn k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ ko maa y'a ye dafa ɲɔgɔn ye ko cɛ ni muso olu bɛ ɲɔgɔn dafa ka kɛ maa ye kodɔnna ani kodɔnbali olu bɛ se ka ɲɔgɔn dafa ka se ka ko dilan an b'o bɛnbaw de nɔ la olu de y'u to u nɔ la ka fɛn bɛɛ lajɛlen dilan k'a bila u kɔmɔgɔ nataw ɲɛ an b'o bɛnbaw de nɔ la ne tɔgɔ Djibouti Suri Tarawele Suri Tarawele folen don kosɛbɛ o la bi ye samedi ye avril kalo tile 25 san 2000 ani san 26 an b'o de la bi o la Suri an wulila ka s'i ma ɲininkali min b'an bolo o ɲininkali de tɛ dɔwɛrɛ ye waliko kɔlɔlɔ ye jumɛn ye ni mɔgɔ min ye waliko pisaya ka tɛmɛ i yɛrɛ ko kan yala a kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la ou bien ka walikan pisaya ka tɛmɛ i yɛrɛ ka kan kan walima ka wali siya pisaya ka tɛmɛ i yɛrɛ ka siya kan o ma i bɛ kɔlɔlɔ jumɛn de sɔrɔ a la i ka sigida la o de ye ɲininkali ye Djibouti Suri Tarawele hotep n kana i dansɔgɔ i ni ko i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ nin ye ɲininkali ɲɔtɔnɔmanba ye k'a f'i ye ko jamanaden bɛɛ mago bɛ ɲininkali na wa golofinden bɛɛ lajɛlen mago bɛ ɲininkali jaabi la karamɔgɔ ko waliko kɔlɔlɔ yala est ce que golofin yɛrɛ bɛ waliko a n'a yɛrɛ ta dɔn ka bɔ ɲɔgɔn fɔlɔ o de ye problème yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye o da to golofindenw wulila n'o ye kamitu ye ka fara ɲɔgɔn ko k'an fɔ an yɛrɛ ko k'an yɛrɛ yira an yɛrɛ la walasa an k'an yɛrɛ sugu dɔn est ce que i bɛ se ka golofinden maa jɔjɔ bi ni kamitu nalen tɛ min bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko ja golofin yɛrɛ ye dannifɛn dɔ de diɲɛ kɔnɔ o tun t'o dɔn ni tun ye golofin ɲini o hakili wa ɲɛnama yɛrɛ ye dɔ de sababu ye mais bi fa ka dɔn de mun ye waliko ye mun ye e yɛrɛ ta ye e yɛrɛ ye jɔn ye e yɛrɛ ye mun ye i ka kan ni mun ye man kan di mun ye
karamɔgɔ ko baganw sera k'a dɔn u ka totaw dɔn u yɛrɛ k'u ka kɛtaw dɔn u yɛrɛ k'u denw lamɔ u yɛrɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ munna mɔgɔninfin dɔ bɛ sɔrɔ k'e tɛ se k'i yɛrɛ ɲɛnabɔ fo dɔ ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka n'a fɔ e ko e de ye nin ye e de ye nin ye e de ye nin ye kana e sugu f'i yɛrɛ a kuma o de kama o digira anw golofindenw na fabadenw yɛrɛ wolo la ko an ka ɲɛfɔli tɛ se ka kɛ ni wali ɲɛfɔli wa maa t'anw ɲɛfɔ bilen an b'an yɛrɛ ɲɛfɔ an b'an yɛrɛ ɲɛ jira a kuma yan'an ka yɛrɛ ɲɛfɔ o de kama an donna an fasu kɔrɔw ka bulonda kɔnɔ ka taa lajɛ fasu ni bulonda kɔrɔ wɛrɛ tɔ anw fasu kɔrɔw ka bulonda kun sigilen bɛ mun kan an donna yen ka taa an yɛrɛ ɲini wa an y'an yɛrɛ sɔrɔ yen an ye mun sɔrɔ yen an taara sɔrɔ ja anw bɛnbaw de ko maaya de ye dafa ɲɔgɔnya ye ko kodɔn baara tileniya o kɔrɔ ye di i jija i bɛ fɛn o fɛn kɛ a ɲini k'a dɔn n'i b'o labaara k'i k'o labaara tileniya kɔnɔ an y'a sɔrɔ nin y'an bɛnbaw ka bulondalafɛn dɔ ye nin tɛ livuru kɔnɔ kuma ye dɛ donc i b'a ye k'a fɔ anw kan ka yɛrɛ ɲini fɔlɔ k'an dɔn k'anw ye jɔn ye donc i b'a ye k'a fɔ golofun yɛrɛ ja kodɔnnaw kun don golofun yɛrɛ ja u tun bɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ ja golofun ka fɛn bɛɛ lajɛlen maaya dilanlan bɛɛ tun b'u bolo yan k'a ban mais n'anw ma se ka o dɔn fɔ an ye kojugu kɛ de i b'a fɔ sugu dɔ de bɔra kɔfɛ ka na kojugu kɔlɔlɔ fɔ anw ye sugu dɔ de bɔra kɔfɛ ka na koɲuman nafa fɔ anw ye a kuma i b'a ye k'a fɔ an ka kisikasa n'an ka fili bɛ nin yɔrɔ in de la donc fo golofinden k'a dɔn fɔlɔ waliko ye mun ye yɛrɛko ye mun ye a kuma mun de ye waliko ye fɛn o fɛn n'i ma tɔgɔ sɔrɔ o la walima fɛn o fɛn n'o ma ɲɛfɔ i t'a ɲɛdɔn o t'i ka ko ye o ye waliko de fɔlen i ye ka tɔgɔ d'a ma i fɛ wa i bɛ obligé b'a wele o tɔgɔ la wa i bɛ obligé b'o tigiw lamɛn o k'a ɲɛf'i ye parce que e ta t'o ye n'o tɛ juguman sugu tɛ sugu dege juguman na juguman dɔnnen don sugu bɛɛ fɛ ɲuman sugu tɛ sugu dege o la ɲɛkɔbali de don bɛɛ b'a dɔn bɛɛ fɛ a kuma i b'a ye k'a fɔ k'anw ka ɲuman kɛ a n'an ka ɲuman fɔ ka juguman gɛn waliko tɛ anw de ta y'o ye ni walimɔgɔw b'a kɛ u b'a kɛ an t'a fɔ k'olu fana man kan tɛ n'a ye dɛ mais anw ta don maa m'anw dege o la an ka kodɔn de y'o ye d'accord donc waliko kɔlɔlɔ bɛ fɛn damadɔ se mɔgɔ ma ni mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔn ka da i bɔkolo la ka da i bɛnbaw la i b'a ye k'a fɔ i b'u ka ko kelenw bonya i b'u ka ko kelenw sira sama wa i b'u jate ɲɛnama kɔnɔ mais n'e t'i ka ko dɔn e yɛrɛ bolo fɛn o fɛn b'e bolo waliko de don fɛn o fɛn b'e bolo e bɛnbaw kɔni tun ye baganw ye i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min n'i y'a fɔ k'a fɔ ko ni diinɛw nalen tɛ walima ni ɲɛfɔlikɛla wɛrɛw nalen tɛ ka na ɲɛfɔli kɛ anw ye anw tun tɛ jana dɔn kojugu ye anw tɛ sonyani dɔn kojugu ye anw tɛ maafa dɔn kojugu ye anw tɛ balimaya ɲuman kɛcogo dɔn hali anw ka furu o kɛcogo ɲuman fo ka taa sɔrɔ wali livuru dɔ kɔnɔ anw ka ɲɛnamaya ko fo bɛɛ ka taa sɔrɔ livuru dɔ kɔnɔ livuru in dun nana sanga dɔ de kɔnɔ a tuma livuru in fɔra an ka maakɔrɔ minnu kan olu bɛ cogo di livre dun bɛ kan minnu na livre ninnu bɛ kan minnu na anw ka kanw tɛ an b'o ɲɛdɔn cogo di a kuma i b'a ye on est obligé ka siri o tigilamɔgɔw la pour que ka se ka ɲɛnamaya kalan u fɛ pour que ka se ka kodɔn kalan fɛ ka bonya ni kɔrɔtan kalan fɛ o de y'a to n'i bɛ bonya ni kɔrɔtan ni ɲɛnamaya ɲuman kalan maa o maa fɛ o y'i ka mɔgɔba de a kuma i bɛ k'o bolo maa nin ye a kuma i b'a ye k'a fɔ golofin k'a yɛrɛ sɔrɔ duguma a sɔrɔla nin de fɛ ani livre ninnu de fɛ ani nin waliko ninnu de fɛ a kuma k'a fɔ ye waliko ani yɛrɛko yɛrɛko de ye mun ye fɔlɔfɔlɔ de ye yɛrɛ dɔn ye fɔlɔfɔlɔ de mun bɛ ɲɛ i ma fɔlɔfɔlɔ mun bɛ tiɲɛ i ma fɔlɔfɔlɔ mun ka ɲi ma i ni mɔgɔw bɛ se ka jɛ ka mun kɛ n'a bɛ nafa sɔrɔ a la aw ni mɔgɔw bɛ jɛ ka mun to yen pour que a ka kɔlɔlɔ a ka kisi a kɔlɔlɔ ma nin ye yɛrɛko ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye n'a fɔra ko maa min dege o la k'i y'o dɔn i yɛrɛ f'i k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ k'o ladannen bɛ i yɛrɛ bolo i ka waso n'i yɛrɛ fɔlɔ ka da i yɛrɛ la fɔlɔ k'i ye hakilitigi de i ye kodɔnna de wa i bɛ se ka ko ɲɛnabɔ ko di o dɔnnen kɔ e fɛ o de ye yɛrɛko ye o yɛrɛko minnu b'an bolo yan n'anw y'o bila ka taa nɔrɔ waliko la wali livuru wali lamɔ wali fini doncogo wali ɲɛfɔli kɛcogo wali ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo a kuma an b'an yɛrɛ duguma ka olu yɛrɛ sanfɛ kuma kɔlɔlɔ min bɛna o la n'u ye fɛn o fɛn ta ka na da an ma an obligé k'o de minɛ n'u ye fɛn o fɛn k'an na an bɛ obligé k'o de k'u parce que an ka maître de don n'u ye fɛn o fɛn kɛ anw na fɔ anw ye anw bɛ obligé ka sɔn o ma parce que anw tun tɛ ko dɔn anw tɛ ko dɔn anw t'an yɛrɛ dɔn anw tɛ fɛn wɛrɛ dɔn hali sunkun mari min ye anw dan t'o dɔn fo dɔ de ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka n'o ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ko fɛn dɔ de ye aw dan o y'aw dan kun min na k'o fɔ aw ye kɔlɔlɔ min b'aw dan na k'o fɔ aw ye nafa b'aw dan na k'o fɔ aw ye o tuma i b'a ye k'a fɔ baganw yɛrɛ fisara ni e ye quoi baganw fisara ni ye parce que n'i jan da bagan ye n'a m'a dɔn a bɛ taa o n'a y'a dɔn ko jan a b'a yɛrɛ ɲini o wa i mana gɛlɛman k'a la cogo o cogo a b'a yɛrɛ ɲini wa b'u denw lamɔ fana k'u makaran cogo sugu bɛɛ lajɛlen na n b'o lamɔ ta hali sɛ kan sɛ bɛ fan da bi den kelen da yan a bɛ se ka fan den 15 da mais don o don a bɛ segin ka na o yɔrɔ kelen na ka na da ye hakili b'a la fan dalen kɔ i b'a ye a tɛ se ka taama fan kan ka sɛba da a bɛ tila ka sɛdennin bɔ a kɔnɔ ka sɛdennin kɔlɔsi hali kala n'a magara sɛden a b'a tugu ko di mais don min nalen n'a ye sɛdennin a bɛna dɔn k'a fɔ a kɔgɔra a sera yɛrɛ kɔrɔ sisan a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ yɛrɛ a b'a gɛn ka bɔ a yɛrɛ la sɛba b'a den gɛn san 10 ni i magara den na k'a sɔrɔ o den nɔnɔ 10 ɲɔgɔn wolo la mais n'i magara den dɔ in na a bɛ boli ka na
ça fait toujours hakili b'a la bon o yo hakili bɔ ciden jumɛn nana fɔ o y'a bɔ livre jumɛn kɔnɔ a ko i b'a ye k'a fɔ ko sungu mari ka sebaya bɛ boli danfɛn bɛɛ lajɛlen kan maa t'a yira maa la maa t'a ɲɛfɔ maa ye quoi ɔ ne bɛ se ka dɔ faamu e ɲɛ k'i hakili kunu ani k'a fɔ k'e kun tɛ foyi de ye ni ne tɛ o ye nkalon de ye quoi karamɔgɔba a kuma waliko kɔlɔlɔ min b'a la nin de don i bɛ jɛn n'a kojugu i bɛ jɛn n'a fɛn bɛɛ lajɛlen hey karamɔgɔ a y'a to an ka bɛn fɛn dɔ ma c'est à dire que ko sera a dan na quoi a sera don dɔ la an ka kuma sa quoi karamɔgɔ min hakɛ to ɲinɛ fɛ nin tɛ kamitu ka ci ye nin jaw tɛ sori ka ci ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen maa min bɛna kamitu da nin ne ka kuma de ko sera a dan na a sera sa an ka kuma an ka bana ɲɛfɔ quoi karamɔgɔba kɔlɔlɔ min b'anw kan bi an bɛ ka taa sendimi fura ta kunkolodimi fura la a tɛ kɛnɛya karamɔgɔkɛ i kɔnɔ de bɛ k'i dimi i bɛ ka aspirin ta a tɛ kɛnɛya o f'an ka ɲɛsin bana de ma ko di an ka ɲɛsin bana waliko kɔlɔlɔ de bɛ anw kan parce que faamu cogo jugu bɛ anw na bi bina min kɛra bi an bɛ tasibila kɛ ka taa an ka sɔrɔsi minnu tora an bɛ tasibila kɛ ka taa se an ka population civile minnu tora ka tasibila kɛ ka taa an ka maa minɛnen minnu bɛ kaso la olu bɛɛ lajɛlen ma ka foli ni waleɲumandɔn ta k'a se golofin dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲɛsin transition dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ kan ko di faso in kanu de b'anw na koyi anw mɛnna k'a fɔ an kan tɛ ɲɔgɔn ma an kan bɛ fɛn kelen de ma anw kan bɛ mun de ma an kun kan bɛ min ma nin y'a dɔ ye dɛ anw kun kan bɛ min ma nin y'a dɔ ye jumɛn de y'a dɔ ye binkani tɔgɔ dɔ la karamɔgɔ morikɛ kɛlɛ min b'anw kun kan bi fɛn min kɛra anw ka jamana kɔnɔ kunun ni bi golofinden yɛrɛ wolo si tɛ min ɲɛji ma bɔ golofinden yɛrɛ wolo si tɛ min dusu ma kasi fo ka taa faama ninnu k'an bolo hinɛtɔfɛnw ye fo k'u k'an bolo magaritɔfɛn k'a sabu kɛ mun ye karamɔgɔ marika u nana u bɛ ka mun de fɔ mɔgɔ mɔgɔ mana wuli ko da de kana tu fɛn dɔ la ne de y'o fɔ ye juru min ye mɔgɔ sen siri i tɛ se k'o fɔli n'i ma mago la karamɔgɔ a bɛ hakɛ to ne b'a ɲɛfɔ dɛ n ka faamu dɔ wa tiɲɛ de don wa n b'a ɲɛfɔ ni dalilu de ye n'i k'i bɛ n sɔsɔ ubiyɛn n'i k'i bɛ n kɛlɛ n kɛlɛ n'a dalilu walima i ka n sɔsɔ n'a dalilu ye kɛlɛ min b'anw dala bi mɔgɔ min sɔnna o ma silamɛya ka kɛlɛ don mɔgɔ min ba sɔn o ma silamɛya ka kɛlɛ don ne ye golofinden de n ye mandenka de ne ye wangara de ne ye maliyɛn den de n ka kan n ye min ye n ka fiɲɛ na n k'a fɔ ne dalu t'a la d'accord dalu de bɛ n bolo k'a fɔ ko di silamɛya ko silamɛya gafe min ka bon ni gafe bɛɛ o ye kuranɛ de ye o kuranɛ ye kɛlɛ in fɔ ko ka kɛ ko ka kafiri kɛlɛ a m'a fɔ wa silamɛya kira ma kɛlɛ kɛ wa a kalifaw ma kɛlɛ kɛ wa u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni mun ye la ilaha illallah muhamadu rasululahi tɛ wa o kan de tɛ kɛlɛkɛlaw da wa o de t'u ka livre kɔnɔ wa u ka kira m'a kɛ wa a ka kalifa m'a kɛ wa munna n'a nafɔmɔgɔ y'a k'a b'a ko nkalon don kɛlɛkɛlaw yɛrɛ ko k'olu bɛ jadi de la ala kama u yɛrɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ olu de ko ten k'olu bɛ kɛlɛ kɛra ala de kama olu bɛ kɛlɛ kɛla silamɛya de kama diinɛ ka kɛ jamana ka kɛ silamɛ jamana u yɛrɛ de ko ten k'u ka kɛlɛ kɛ kun don wa anw y'o sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ u ka kɛlɛ kɛ kun don u b'a la k'o min fɔ dɛ wa k'o b'u ka livre kɔnɔ k'u b'a la k'o min fɔ dɛ k'u ka kira in y'o kɛ u b'a la k'o min fɔ k'u ka kalifa in y'o kɛ u b'a la k'o min fɔ u nɔfɛmɔgɔw fana b'a la k'o kɛ n'o dalu ye mun de la anw bɛ siran k'a fɔ k'o kɛlɛ ye silamɛya kɛlɛ ye sɔrɔsiw bɛ ka t'u jɔ mugu ɲɛ mugu bɛ ka kisɛ bɛ ka d'u la ko pour que jamana in ka kisi anw tɛ se muguti la an ye min ye n'an bɛ se k'o ɲɛfɔ k'an kɔni anw fana ka n'o fɔ k'an da bɛ fara u k'an kun ci jamana in kanu de b'an bila fɔli la mɔgɔ ma wari d'a ma mɔgɔ ma san d'a ma ɲɛ b'an ka jamana taatɔ la jiwoyo fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ réseau kan k'i bɛ ɲɛfɔli kɛ jamana in tɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen aw k'anw dɛmɛ an ka ɲinini kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se ka jamana in bana fura sɔrɔ anw ye min faamu a la fɔlɔ ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ne ye min faamu bana na n b'a responsabilité ta o de ye nin ye ni silamɛya tɛ d'accord u y'u dogo silamɛya kɔfɛ k'a kɛ jɔn de b'o kɛlɛ kɛ silamɛw de b'o kɛlɛ kɛ walasa ko diinɛ kana tɔgɔ tiɲɛ kɛ ko di n'a y'a sɔrɔ ni silamɛya kɛlɛ tɛ n'u wulila ni silamɛya par exemple ne ka polisi fini don kan na ka taa n jɔ mɔgɔw fɛ ka contrôle kɛ ko polisiw ye ne ci n bɛ ka na contrôle kɛ ko n ye polisi ye ni polisiw bɔra o kalama u bɛ jɔn de b'o kɛlɛ kɛ polisiw de b'o kɛlɛ kɛ parce que i bɛ ka polisiya tɔgɔ tiɲɛ mais pourquoi silamɛw tɛ wuli k'an ka dɛmɛ k'an ka silamɛya kɛlɛ ka ni kɛlɛ kɛ ko silamɛya tɛ mais bɛɛ jɔlen b'i ka minibari kɔfɛ walima bɛɛ dogolen b'i ka woni kɔnɔ silamɛya kɛlɛ tɛ ko parce que ko jogojugu b'u la a kuma jogojuguya de b'a to k'u tɛ ka kɛlɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni tɔgɔ min ye o tɔgɔ in de bi fɔ mɛnɛ ne m'a fɔ k'e silamɛkɛ don dɛ ne m'a fɔ ko e alimami don dɛ ne ko silamɛya de don parce que a bɛ silamɛya gafe de kɔnɔ a kuma ɲɛ sira fara ni aw ye ka taa ye k'a sɔrɔ o ma fɔ n ye dɛ o ye n ka faamu ye parce que o de bɛ ka n tɔɔrɔ o ye n ka faamu ye parce que jamana in degun bɛ ka n tɔɔrɔ o ye n ka faamu ye parce que ɲɛ bɛ bana in na de quoi o de don quoi a diyara min a ma diya min o de don quoi karamɔgɔba an bɛɛ y'a ye koyi an faw y'a ye an baw y'a ye an yɛrɛ wolola o yɔrɔ faamuna wala kɛrɛnkɛrɛn ma jiw tɛ sori attaque min kɛra ba maliba kɔnɔ bi i y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ ye bɔn sugula kɔlɔlɔ ye ani ka wari fisaya i ka sa ye a bɛ n'a fɔ minnu ye nin baara in kɛ e ka jate la maa dɔw de y'u bila nin baara in na donc minnu u tɛ sa kelen ye quoi i bɛ se ka walawali jumɛn k'an ye hali bi ka ninnu bila o baara in na maa si ma ninnu bila u ka baara in na c'est à dire que ala min bɛ livre kɔnɔ o de y'u bila nin baara in na e ka sabali ayi karamɔgɔ ala min bɛ livre kɔnɔ ala ko i b'a lajɛ nin kuma in b'a kɔnɔ quoi papier min dilanna k'a taa ala bila yen ko ala bɛ yan de a bɛ dɔn yan de a dimiko bɛ dɔn yan de a diɲɛ ko bɛ dɔn yan de a funuko bɛ dɔn yan de a ka programme bɛ livre min kɔnɔ dɛ o ala min dɛ o de bɛ ka ninnu bila nin na karamɔgɔba mais karamɔgɔ
nansarante halala sa ngo an ɲɔgɔnnaw de jɔlen bɛ marifakisɛ ɲɛ bi ataki na ne yɛrɛ daga wuli terikɛ jadisi minɛ ka taa n'a ye bi k'a minɛ a bolo la sɔrɔsiw y'u godo tiɲɛ fala ni vitesse nana don ale ka siyɛso kɔnɔ ka fɛn fili ka bolo ka don siyɛso kɔnɔ k'a b'i dogo na n'i tora ka taa kama ka sɔrɔsiw bɛ wele ka na gɛdɔrɔn na u nana minɛ ka taa n'a ye sɔrɔsiw ninnu bɛ tiɲɛ fɔlɔ u bɛ se ka témoignage a ne wele ne yɛrɛ wulila n ko n bɛ taa nɔfɛ n bɛ taa yen n bɛ taa n sigi an b'u bɛlɛ n'an ye min propagande ba minɛ fɛn min ne nin ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bon ne de kɛlen don ka nin di quoi. donc e filɛ k'o min fɔ nin o ko min n'o b'an ka jamana kɔnɔ o t'an ka ko ye wa. an ka ko tɛ o bingani de don bagama de don an de ko k'an sɔnna wa n'i ko k'i sɔnna u ka programme in ma k'a fɔ k'e sɔnna k'i kɛra silamɛ i dalen bɛ ala la i dalen bɛ kira la i sɔnna silamɛya ma wa i bɛ sɔn jadi de ma o ye kelen filanan n'i sɔnna ma wa i bɛ sɔn de k'i ka kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye i ka kiri de bɛ tigɛ ni jigin gafe ça c'est logique bon n'e banna o ma a kuma silamɛya b'a yamaruya k'e ka fa de o silamɛya b'a yamaruya k'i ka kɛlɛ a bɛ silamɛya gafe de kɔnɔ ko mɔgɔ mɔgɔ k'i ye silamɛ i ka livre i ka kiri bɛ tigɛ ni silamɛya gafe de ye a kuma i b'a ye k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko jadisiw bɛ ka min kɛ ko wale ɲuman tɛ maliyɛn bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko jadisiw b'a la ka fɛn min kɛ ko fɛn ɲuman tɛ mais maliyɛn bɛɛ sɔnna ma fɛnɛ k'u b'a la ka fɛn min kɛ k'a dalu bɛ livre in kɔnɔ mais livre in ka ɲi wale min bɛ ka kɛ wale man ɲi mais wale dalu bɛ livre min kɔnɔ livre ka ɲi an badenw cɛ ko sera danna a lajɛ sa an ka jɛ an ka ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ an k'o ta an kan tɛ mɔgɔ ma koyi an kan bɛ fɛn dɔ de ma an kan bɛ min ma ne de don olu de y'a yira anw na ko cɛ dɔ bɔra ala yɔrɔ ka na o ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ka anw kalan o la k'an baw kalan o la k'an faw kalan o la an mɔkɛw ye si min o cogo la ka bɔnsi sama o cogo la an baw ye si min o cogo la ka bɔnsi sama o an yɛrɛ ye si min o cogo la ka bɔnsi sama o cogo o de y'a to o cɛ kanu bɛ anw na ka tɛmɛ an baw kan a kanu b'an na ka tɛmɛ an faw kan a ka sugu kanu b'an na ka tɛmɛ an yɛrɛ sugu kan a ka jamana kanu b'anw na ka tɛmɛ a ka jamana kan a kuma a mana na ni ko min ye n'a fɔra o ma ko y'a ka diinɛ o fana bɛ fisaya n'anw ka jamana ye quoi i ye golofinden lamɔ cogo ya bon ni lamɔ de y'a to an ka jamana kanu t'an na an baw kanu t'an na an faw kanu t'an na parce que a b'an kun la an ba se k'an don alijinɛ a tɛ se k'an don janɛmɛ na an faw t'an don alijinɛ u t'an don janɛmɛ na wa o kanu tɛ se ka foyi ɲɛ an ka janɛmɛ don n'an ka alijinɛ don na fo an ka cɛ dɔ de kanu ka sɔn o ta ma o de y'an ka alijinɛ ye wa o de y'an ni ala cɛla ye n'an y'o cɛ kanu dun an b'o soma bɛɛ kanu n'an y'o somaw kanu dun an b'a ka jamana bɛɛ kanu a kuma mɔgɔ min kɛra ten e ye golofinde ye e arabukɛ de kanu b'e la arabuya kanu b'e de la arabu jamana kanu bɛ e de la arabu taabolo kanu bɛ e de la e bɛ se ka kɛ jamana kanu na yan e bɛ se ka kɛ jamana fɛ yan e bɛ se ka o fɛn bila i ka jamana ye cogo di a kuma ni jamana kanu bɔra e la e bɛ se ka mun kɛ jamana ye k'a b'a nafa e sugu kanu mana bolo e bɛ se ka mun k'i sugu ye k'a b'a nafa a kuma an ka to n kɔ foyi ma se anw ma ne ni waliko ninnu tɛ karamɔgɔba donc waliko kɔlɔlɔ de filɛ anw kan a kuma o kɔlɔlɔ kelen faamu n'a faamubaliya de y'a to an sera ka livre in kalan a ɲɛjugu k'a kɛ ka tiɲɛni kɛ o de y'a to toujours i b'a ye an ka musulmanw bɛ silamɛya ta k'a don maaya la ni walejugu min yela silamɛya kɔnɔ ko non k'o tɛ silamɛya nɔ ye o ye walejugu nɔ ye k'a ma sɔrɔ o walejugu in bɛ livre kɔnɔ silamɛya livre kɔnɔ wale in man ɲi dɛ mais livre in ka ɲi karamɔgɔ morikɛ nin de ye problème ye koyi kow de sera dan na sa an ka hakili jagabɔ an ka filɛli k'an ka ɲinini kɛ tuɲa ye tuɲa den ne ma sɛbɛn fa ma sɛbɛn ba ma sɛbɛn a bɛ livre in de kɔnɔ ko ka fali kɛ a bɛ livre in de kɔnɔ ko n'i sɔnna silamɛ ma i ka kɛ kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye a kuma ni mɔgɔ wulila ka marifa ta k'a sɛbɛn marifa kan la ilaha illallah muhamadu rasulullah kuranɛ b'u bolo n bɛ kapitɛni ibrahima fo nin yɔrɔ la a ko k'u ma kan si ti burukina n'u ma kuranɛ sɔrɔ kan min kɔnɔ a kuma ni wale in bɛ livre kɔnɔ wale in man ɲi munna livre bɛ ɲa wale in bɛ livre de kɔnɔ ko k'a kɛ mais wale min b'a la ka kɛ o tɛ bɛnna e ma wale min b'a la ka kɛ e yɛrɛ b'a dɔn a man ɲi mais a dun dalilu bɛ papier min kɔnɔ mais o papier ka ɲi mandenkaw a y'a lajɛ sa ne bɛ bɔ kuma la yan kuma man di da kelen na en tout cas ne ka soutien bɛɛ lajɛlen bɛ transition ye n ka soutien bɛɛ lajɛlen bɛ jamana in ye ne ka soutien bɛɛ lajɛlen b'an ka nantigiw n'an ka sɔrɔsiw n'an ka polisiw n'an ka gendarmew ye u bɛɛ lajɛlen u k'a dɔn ko ne fana y'u ɲɔgɔn dɔ ye bɛɛ n'i ka kɛlɛ kɛcogo don dɔ bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa ye généraux dɔw b'u sigi sɔn na kɛlɛ plan tracé anw fana bɛ sigi ka analyse kɛ an ye min ye kɛlɛ la an b'a ɲɛfɔ wa an t'a fɔ an kunfɛ a bɛ fɔ ni dalilu de ye e min bɛ ne sɔsɔ i ma sɛbɛn ne min b'a la k'a fɔ ne ma sɛbɛn i y'a san sugu la ne yɛrɛ y'a san sugu la de i ye min kala la ne yɛrɛ y'o de kala la ni tiɲɛ tɛ n na i k'a bɔ an ka da kɛ walejugu min bɛ ka kɛ walejugu livre de bɛ yen ni wale in ma ɲi dɔrɔn tuma a ye ɲɛɲini ka livre kan point ne bɛ dan yan an b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn ka comité media filabaw bɛɛ lajɛlen fo ko min fɔra bi sigi la ko k'a faamuya ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sigi wɛrɛ